Donald Trump ka sigili a diyara ye a bonyana ma mais cɛkɔrɔba mun don ale ka ko ka bon ma dɔɔni ka tɛmɛ Joe Biden kan parce que Joe Biden ye cɛkɔrɔba min ye a marque ma nɔgɔn dɛ a mi ɲɛsin farafinna ma abada fo mandat bannen o y'an bɛɛ jɔrɔ o y'an bɛɛ hamina ko ye dɛ bon Donald Trump ta ale ɲɛ tana de dunan ye bon dunan dun arabuw b'ula ye farafinw b'ula ye ayiwa farajaw yɛrɛ b'ula ye ne ɲɛ tana ye dunan ye dunan dun de bɛ a ladon n'aw kun aw n'olu de bɛ jɛ k'a fɔ ɲɔgɔn fɛ k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ ne ko k'e ɲɛ tana olu ye k'e b'olu bɛɛ gɛn a bɛ farafin a b'an bɛɛ jɔrɔ a bɛ hami dɛ mais a y'a préparé latigɛ dɛ ko sɛbɛn tɛ minnu na ni sɛbɛn tɛ minnu na olu bɛ se a bɛ se ka fɛɛrɛ dɔ kɛ olu ye o mais mun ka gɛlɛn maaju minnu b'u senkɔrɔ ye dunanjugu minnu bɛ yen ani yen dugulejugu minnu bɛ yen nɔ olu de man ɲi a bɛ se ka fɛɛrɛ kɛ olu la mais bɛɛ tɛ dɛ Amérique yɛrɛ ka basigi ka fɛngɛ ka mɔgɔ président élu a ka tila ka segin ka na ce qui veut dire que i bɛ taa sɔrɔ u yɛrɛ y'a ye fɛn dɔ b'a la min ka ɲi parce que ale kɔni ka fisa ne yɛrɛ bolo ni président dɔn ye a ka fisa parce que il est très vieux a bɛ to tɔgɔma yɛrɛ la a bɛ bi n'a fɔra Amérique ye duguba sugu min ye k'a fɔ ko o président de b'i to tɔgɔma la ka to ka bi sɔn ka wuli o bɛnnen tɛ Amérique la dɛ a k'i jija sa problème ka ca Afrique dɛ problème ka ca Afrique dɛ a ka se ka Afrique gérer Afrique yɛrɛ problème bɛɛ terrorisme ko nin ye actuellement an kɔni t'a dɔn mɔgɔ ninnu bɛ bɔ yɔrɔ o yɔrɔ ka na président yɛrɛ min sɔrɔla ka an dɛmɛ kosɛbɛ o kɛra Poutine ye ne dun ɲɛ b'a la Donald Trump ye Américains fana ka Poutine de ye u kana bila dɛ n'u y'a bila dɔrɔn u bolo y'a jɛ parce que n'i y'a ye naloma kunkolo b'a kun mais naloma tɛ dɛ fɛɛrɛ b'a bolo dɛ donc a ka jija vraiment a k'a lajɛ ka Africains rapprocher n'a y'olu gɛrɛ n'a sera ka vraiment avec une bonne politique avec ces gens o kɔni o bɛ fisaya anw yɛrɛ ma kosɛbɛ parce que anw de bɛ yan tɔɔrɔya bɛ anw de kan a ka essayer a ka an dɛmɛ an ka problème na. Bon, Donald Trump ka tali a ka gagner ni élection a diyara maliyɛnw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya a diyara ne ye i n'a fɔ a diyara maliyɛn ɲɔgɔnna maliyɛn caman ye parce que ka d'a kan an ye fɛn dɔw mɛn ko n'a yɛlɛnna n'ale nomena Ukraine kɛlɛ bɛ ban a filanan a ko ko OTAN financement Amérique ka financement bɛ ale b'o tigɛ donc olu ye fɛn ye parce que OTAN problème de bɛ Mali da la problème bɛ Mali da la OTAN ka koba la donc ni OTAN ma financement sɔrɔ à un certain niveau donc o bɛ kɛ sababu ye kɛlɛ caman bɛ diɲɛ kɔnɔ a bɛ dabila Amérique président don Afrique président tɛ dɛ Mali président tɛ donc an hakili t'a ka foyi ma mais a ka ninnu n'a sera ka ninnu kɛ nin kɛ an sigilen bɛ n'o de ye o bɛ donni dɔ b'an kun hali n'a ma kɛ directement et indirectement alors n'a sera ka nin kɛ o ka d'an ye kosɛbɛ kosɛbɛ donc Trump ka gagneli a diyara maliyɛnw ye bi a diyara o ye sini vraiment on souhaite que hali n'a bɛ se ka mandat wɛrɛ kɛ a ka projet bɛ cogo min n'a sera k'a kɛ tan a diyara an ye yɛrɛ de. Trump ka sigili kana kɛ Barack Obama ka sigili ye parce que an na taara Barack Obama k'a ye farafin ye n'a bɛ dɔ kɛ farafinna mais o m'an jate Barack ni nin fana an ka so ye nin ka se ka fɛn kɛ parce que nin fɛn bɛ nin bolo nin ye homme d'affaires de ye ale tɛ kɛlɛ fɛ awɔ kɛlɛ bɛ mɔgɔ mako sa de kɛlɛ b'i tɛgɛ jɛ de donc ni an bɛ dugawu de kɛ nin ka mako k'an i kɔfilɛ an na sinon Barack Obama man kɔfilɛ an na dɛ o y'an jigi tigɛ an kɔni an t'o souhaiter nin ye nin ka ɲɛ ma k'a hinɛ an na k'an ka kɛlɛ nɔgɔya voilà c'est ça kɛlɛ man di nin ye o voilà. ne kɔni ka laɲini ye min ye président kura min sigira Amérique kunna vraiment a k'i ɲɛsin Mali ma a fɔ k'i ɲɛsin Mali ma ka Asimi dɛmɛ ka fɔ n'a ye Asimi dɛmɛ Amérique ni Mali a bɛɛ ye kelen n'a y'an dɛmɛ kɔni an bɛɛ bɛ fara ɲɔgɔn kan surtout armement k'an dɛmɛ n'o ye kosɛbɛ parce que n'i y'a ye malo bɛ kɛ jamana ma o y'a sɔrɔ i fɔrilen don kosɛbɛ mɔgɔ caman ɲɛ bɛ malo ma vraiment k'an dɛmɛ armement na o de kɔni o de ka di ne ye.